anga maliba kakadai malikadi charwa abija wakati akadi abijao ndisani awo alaka sutra amin di jumay biyoye iti doke ne ala ka jɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ni jamana den bɛɛ lajɛlen ye ala ka jamana in kisi k'an tanga ni k'an kanda ka jamana in don jiri la kaman kɔrɔ ka an kisi k'a dɔn latigɛ a janfajugu tɔɔrɔ ma k'an kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma o kumana yusu sofila masa ye bi dugu jɛ anw kɛnɛ ɲɛna jabaru wahido bɛɛ sɔn masa an bɛ masaba in tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan arasulu bi tanu ye k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidi a kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu sara t'an bolo dɛ foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu de kɛ ali bisa ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la ka dɔ foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye yusu kanubaa jama ka fo ko dantuw la k'u ka bisimila filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan jamana dogodogodo tɔw la an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye diɲɛkoma kumaso minnu b'a ta k'a cɛri u ka sigidaw la ko bɛɛ k'i bisimila ayiwa nin sanga in na kunnafoni tuma sera yasa ka maaw bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de b'an bolo k'o kɔnɔ kuma woloma kelen kelenw sugandira i n'a fɔ tiganikuru na kumaba ti ban ni ala ka jɛ o na kɛ i k'a dɔn lemana olu garijɛgɛ ye yusu kulo ɲɛgɛla jɔko ɲuman ani ɲamadako ɲuman ala ko nɔgɔya an ye i k'a dɔn olu ye sakɛ k'a lase ko ɲuman nɔgɔya anw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don ala k'a nɔgɔya u ye k'a fi yɛrɛ ye ko tarawele sabu yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan diɲɛ dongo do wuli ka jɔ a tɛ taa galabu kɔ kɔri baasi kɔni tɛ ba ɲini denmisɛnw na alhamdulilayi tu es pari hein non tu es pari i yɛrɛ tu es alimami hein tu es tellement sapé tu es alimami moi je suis Mouridina Nale moro namu ami ka kɛnɛ baasi t'a la groupe ne ba yen dun wala Yusu kɔni ala Yusu kɔni alu ye wele ko yala k'a ka ami ka kɛnɛ wa ko baasi foyi t'i ka ami na kamara yɛrɛ nɛgɛ yan awɔ a bɛ kɛ cogo di Adiasu moro ale fana ko i ka yɛlɛ ni ami tɔgɔ fɔra awɔ moro ma n'a bila dagirinda la Sedina Umar Keita ale bɛ réalisation na an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn l'enfant de Kita Kuruni Borofɔ o do dɛrɛ n'o bɔra yen min ye Asi ye Asi aw k'a dɔn k'a danbɛlɛ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ale bɛ nɛgɛw karafe la jamanadugu kun bɔ kɛfɛ k'an kɔlɔsi min ye ZNZ ye ale bɛ difu la k'a dɔn k'an bisimila maaw bisimila Kuyate Awa Keita ale don n bɔra an tɛna bila dagirinda la kun fɔlɔ n b'a d'i ma i y'olu bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn k'a fɔ Jatala Arawulu a fana ka fo ka foli k'o kɛ bɛɛ lajɛlen Arawulu Pelero k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn Yusu i y'a fɔ cogo min kunnafoni caman b'a bolo fɔ k'a ɲɔkurun sɔɔri ni ala ka jɛ an na don n'a ye maa de tɛ den ko dɔn k'a kɔsi i yɛrɛ ma a bɛ fɔ min ma ko indicateur de renouveau o fasiri sɛbɛn b'ale ta ni indicateur ta i b'a ye k'a fɔ ko yala an kun dalen don i k'a dɔn ɲangili wulili kan dɔɔni dɔɔni wa ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko a tora sɔɔni waati bolodalen bɛna kɛ waati bolodalen min ni o bɛ kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kɔnɔ hakaja o bɛna taa da CEDEAO o ka tabali kan min ye Usmani Daw ye ale ni fasiri indicateur de renouveau kɔnɔ bi a ko fɛn min ye i k'a dɔn ka don kadara kɔnɔ n'o bɛ sigi ka kuma ko fɔ anw ni i k'a dɔn an ka tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CEDEAO ani Union africaine fo ka taa se diɲɛ tɔnba wɛrɛw ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn an ka furancɛ fanga o kunkanko kibaruya la hakaja gouvernement a ye fɛn dɔw sigi sen kan minnu bɛna kɛ fiɲɛbɔda o ɲinini fɛɛrɛw a n'a dabali tigɛlenw ye ko mécanisme de concertation ayiwa o bɛna i k'a dɔn wulikajɔw kɛ o min filɛ nin ye sa i b'a ye k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛli ye cogo min na fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ ɲangiliko ninnu na a bɛ se ka wuli dɔɔni dɔɔni cogo min na ayiwa ko min ye jamanadenw olu kungilenna n'u haju ye k'o fana na ta ba la hakaja laɲini min fana kɛlen don diɲɛ tɔnbaw fɛ k'an ka o kow bolo da min bɛ tali kɛ waati bolodalen ka bɛn bɛ kɛ min kan ni bɛɛ bɛ jɛ n'o ye ayiwa ko min ye k'a dɔn programme consensuel o kuma olu de bɛ sen na Yusu hakaja Usmani Daw ka fɔ la a ka kalimu na a y'a fasiri a ko yala an ka bɔli i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya kɔnɔna la ani ɲangili in kɔnɔ ko dɔɔni dɔɔni ko an b'a sira kan ko a na kɛ a bɛna senna teliya yɛrɛ anw ni diɲɛ
ɲɛtɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali gouvernement a ye k'a dɔ jɛkuluba 2 sigi sen kan hakaja minnu tasi ko nin ko ɲɛnabɔli ko kan ko groupe de dialogue ayiwa groupe de dialogue kun fɔlɔ o ye k'a dɔ ministre olu ka i k'a dɔ jɛkulu ye an ka farafina bangun ministre i k'a dɔ olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma k'o boloda ko groupe de dialogue Union africaine Nations Unies ani i k'a dɔ o jɛkulu min sigilen filɛ olu fana i k'a dɔ u y'o mɔnɔbɔ ni k'o bolo fara k'o bonya gouvernement ka maa fana bi ye a kɛnɛ kan hakaja min ye i k'a dɔ ni kulu minnu sigilen Yusu kulu ka baara bɛna bɛn fɛn min ka siɲɛ kun fɔlɔ la hakaja groupe de dialogue a jɛkulu fɔlɔ n'o ye ministre jɛkulu ye olu ka nin ka baara bɛna bɛn fɛn min ma o de ye ka sigi ka kuma k'o nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛ ɲini o bɛ se ka kɛ i k'a dɔn nɔgɔya la cogo min an ni jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn olu fana bɛna ye a kow la hakaja min ye i k'a dɔn ko taabolo ani jɔsen minnu bɛ yen n'olu kɛlen don gɛlɛyaw ye ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ o la hakaja bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka ɲangiliko k'o bɛ se ka gulon ayiwa min ye jɛkulu 2nan ye jɛkulu in ye sa kɛ i b'a ye k'a fɔ a jɛkulu a maa ɲɛmaaya o bɛna kɛ i k'a dɔn Gana jamanadenw bolo Ganakaw bolo hakaja olu minnu ye CEDEAO o maa ɲɛmaa ye bi olu ka ɲɛmaa Mauritanie bɛna ye a jɛkulu la Nigeria Senegali o min ye i k'a dɔn UEA o maa ɲɛmaaya bɛ i k'a dɔn olu ka maa ɲɛmaa bolo bi n'o ye Macky Sall ye olu bɛna ye a ko la ani Union africaine fo ka taa se saralo ma n'o ye Sierra Leone ye Yusu olu bɛɛ bɛna ye a ko la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn o ko ye ko nin Togo o fana bɛ ye a jɛkulu la CEDEAO ani i k'a dɔn Union africaine Nations Unies k'a tɛ kɛ olu kɔ min ye i k'a dɔn o jɛkulu o bɛna wuli ka jɔ kɛ ka kuma ɲɔgɔnya k'o sabati sigi ka kuma o bɛ se ka kɛ cogo min na hakaja minisiri minnu bɛ yen n'o ye i k'a dɔn jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔ minisiri n'o Abdoulaye Diop ye olu bɛna o ko bɛna kɛ ale ka bonya kɔnɔna la jɛkulu 2nan i b'a ye k'a fɔ olu ka baara bɛna cari ni k'a walawala ka taa k'a dɔ wuli ka jɔw ma hakaja jateminɛw ani k'a dɔ fɛɛrɛ minnu bɛna tigɛ ni k'o bolo da cogo min na an bɛ se ka bɔ ni waati ye waati min ni an bɛ t'o da CEDEAO ɲɛkɔrɔ n'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu o la an ka tɛmɛ n'o ko ye ayiwa ko gouvernement a ka maaw bɛ ye o kulu fana na hakaja ni jɛkulu min sigilen don n'o ye k'a dɔn ko comité local de suivi de la transition CEDEAO ale fana bɛ ye a la Union africaine fana bɛ ye o jɛkulu la ani Nations Unies Ghana Nigeria olu bɛ ye o jɛkulu 2nan fana na ayiwa maabaw olu fana bɛna faro kan ni dɔnni karamɔgɔw ni ko ɲɛnabɔlaw olu bɛna faro kan ka i k'a dɔn o ɲɛmaaya ko i k'a dɔn o di minisiri ma n'o ye administration territoriale o minisiri ani mara tanbabɔ o minisiri ye ayiwa ale ni i k'a dɔn minisiri min fana bɛ yen n'o bɛ jamana ka sigisen kura o kow ɲɛnabɔ ko refondation de l'État ani min bɛ jamana ni jamana cakɛdaw olu doroko ɲɔgɔn na minisiri délégué min bɛ i k'a dɔn o ko la premier ministre kɛrɛfɛ min ɲɛsinnen don i k'a dɔn réforme politique ma n'o bɛ i k'a dɔn an ka politique ko o lakileninw fana ko fɔ ayiwa ko ninnu bɛɛ bɛna ye o kulu fana na ayiwa ko an bɛ se k'a fɔ ko taaɲɛ o bɛ ka ye a ko la dɔɔni dɔɔni ayiwa ko min ye nin jɛkulu 2 ninnu sigili ye a kulu ninnu i k'a dɔn kulu fɔlɔ min n'an y'o madan ayiwa ko i k'a dɔn olu ka i k'a dɔn wuli ka jɔw k'u y'o kun fɔlɔ kɛ o kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 31 tɛmɛnen 2022 san in na Yusu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ minisiri o kɛra an ka minisiri ɲɛna min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ ayiwa k'a kɛra kunbɛn belebele ye minisiriw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛmɛnen kɔ min ye Abdoulaye Diop ye a y'a ka taama bere ta taama bere o takun ye mun ye u ye ɲɔgɔn faamu fɛn minnu na ni ka t'o mada CEDEAO a maa ɲɛmaw kɔrɔ ka taa ɲɛfɔli k'u ye fɛn min bɛ tali kɛ sigi ka kuma olu bɛ se ka daminɛ cogo min na hakaja ɲangili min n'o ye embargo in ye o ka wuli ka bɔ Mali kan ayiwa o taama olu daminɛna ayiwa fɛn min ye k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔnkɛ dɔ fana ye ɲɔgɔn ye n'o ye kɔnɔwari minisiri ye min ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ ma a ye k'a dɔn bataki do ma k'o ka t'o di Alassane Ouattara ma k'a dɔn jamana ɲɛmaa ani jamana ka taabolow tɔgɔ la fɛn min ye jɛkulu 2nan ye olu ka i k'a dɔn jɛrɛ o kurunbɔ karili kɛra a nundonw a n'a kurunbɔ karili fɔlɔfɔlɔ kɛra ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye février kalo in tile 8 2022 san na min ye k'a dɔn o fana kɛra maaba dɔ ɲɛkɔrɔ n'o ye ministre administration territoriale o maa ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo ani i k'a dɔn an ka gouvernement maa ɲɛmaa Dr Sogel Kokala Mayiga fɛn
mi hakilina minun tale filɛ nin ye a kun de ye ka dɔ bɛɛ fɛ hami min na fanga ka segi a cogo la ani ka dɔ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ ko ani sigi ka kuma an ka o kɛ ka bɛn kelen na cogo min na furancɛ fanga in bɛ se ka kun cɛ i ka dɔ i n'a fɔ laɲiniw y'a kɛ cogo min na ayiwa ko a kɔni mana bɔ da o da fɛ an bɛ se k'a fɔ ko nin hakilina minnu tale filɛ nin ye nin ka fisa i ka dɔ ni gwɛrɛntɛ ye a bɛ fɔ min ma ko bara de fer anw ni diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye i ka dɔ k'a fɔ ko ninnu ye ko gwɛlɛya in bɛna kɛ sababu ye ka bagabaga ta k'an ka farafinna bankun bɛɛ lajɛlen tɛgɛrɛ ko bɛɛ bɛ kɛ farati kɔnɔ n'anw ta in ma ban joona bɛɛ de bɛna kɛ farati kɔnɔ o kumana Usman Daw ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli Moro denmisɛnw ka kuma o kelen don an ka fɔ Choguel fana ye a ka kuma kɛ dɔɔni dɛ a sɛbɛ dɔnna sa a sɛbɛ dɔnna a ka kuma kɛ dɔɔni n'an bɛ wuli ka jɔ la a sɛbɛ dɔnna a ka kuma kɛ dɔɔni a b'a kɛ a sɛbɛ dɔnna wala an sɛbɛ dɔnna sa sa Mali sɛbɛ dɔnna nka an kana a sama ka se hakɛ dɔ wala n'o tɛ an sɛbɛ dɔnna sa diɲɛ y'an sɛbɛ dɔn makɔrɔni y'an sɛbɛ dɔn farafinna y'an sɛbɛ dɔn a banna wa farafinna den bɛɛ ko k'olu ka kanabila sabu ɲuman sɔn ka bɔ an ka taabolo in na Ala k'a ko ye amina Ala k'a ko ye Ala k'a ko ye amin bisimila alimami glogiri ni afugula abi ko i ka duwawu bɛɛ ti bita ka jugu n'a tɔ bɛɛ a bɛ deli ka minɛ dɛ nka bita de ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye Moro i ye kuma kelen min fɔ min ye aw ka dɔn an ka jamana hali bi gɛlɛya min ta ka bɔ an ka nin sɛbɛn in an ye nin bɔ Lecikan ale kɛn bɛ ka fasiri min ye jɛkulu min n'i y'a fɔ n'a sigira o jɛkulu aw ka dɔn n'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na min ye aw ka dɔn jamanaw b'o la jamana minnu aw ka dɔn n'olu bɛ CEDEAO jamana ani farafinna aw ka dɔn ka tɔn jɛkuluba min bɛ yen n'o Union africaine n'o tɛmɛna ka bɔ yen aw ka dɔn min ye aw ka dɔn ali Nations Unies olu fana ka maa bi ye nin ko in na Moro a kun ti dɔwɛrɛ walasa sigikafɔ ka kɛ sigikafɔ min n'a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya o tɛmɛ hali anw ni aw ka dɔn jamana tɔw cɛ furugufurugu b'a ni ɲɔgɔn cɛ o furugufurugu o bɛ se ka ban cogo min na min ye aw ka dɔn jamana kelen si tɛ k'i yɛrɛ bɛ se ka taa i kelen na o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to awa nin ko bɛ ban cogo min na min ye Ablaye Maiga colonel Ablaye Maiga groupe commercial Ablaye Maiga tɛ ale ye colonel commerçant de ye ni ye colonel Sorodasi ye a banna Colonel Ablaye Maiga, ministre de l'administration territoriale, ale ye aw ka dɔn a ye nin ɲɛfɔ ale min ye gouvernement ka kunnafoni dila ye nka i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn a bɛ kɛ ni Mali gouvernement i ka dɔn awa min ye o ka wuli ka jɔ ye ani aw ka dɔn an tɔɲɔgɔn jamana minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka dɔn Mauritanie ale yɛrɛ kɔni tɛ CEDEAO la nka ale na ye aw ka dɔn nin ko in kɛnɛ kan walasa bɛn ani keleya o bɛ se ka tɛmɛ aw ka dɔn jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o ti dɔw sago ye dɛ nka a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ o diɲɛ gɛlɛya bɛɛ laban na sigi ka kuma a banna sigi ka fɔ la hali n'a ye ɲɔgɔn foro ko bɔ k'a ban wa diɲɛ jamana tɛ yen ko min yiriwara k'a ma tɛmɛ gɛlɛya fɛ fɔlɔ o tɛ yen n'i y'o kɛtɔ ye dɔrɔn o jamana ma ka tape de ye a banna n'i tɛ nson ye kɔni i bɛ gɛlɛya dɔw ye sinon en France deuxième guerre mondiale De Gaulle bolila kɔsɔ fɔ Angleterre fɔ Ngilɛw fɛ yen yaasa a ka se ka don yɛrɛ a nana farafinw de cɛ ka fara kan k'an k'ale jɔjɔli ma jɔ ka taa colonel ko don k'an t'ale da an sɔrɔla k'a jɔjɔli ma jɔ ka taa an bugu don alimaw na k'a sigi a nɔ la yen o y'a sɔrɔ dibilan bɛ o donso o farafin o tun b'olu bolo dɛ ani nɛgɛ haya o kun t'u ye k'u tun bɛ mugu ci dɔw la olu boli ka n'u kɔ a disi jɔ k'a ye dɔ fili ya u b'a kɛ dayi a tɛ s'a ma o don bɛɛ tɛmɛna u n'u ka kusiw wa tɔwkɛ tun bɛ boli ka t'i dogo farafinkɛ kɔfɛ ni mugu ganna u t'o jaw bɔ dɛ u t'o bɔ u bɛ guerre mondiale yɛrɛ bɔ k'a ban i tɛ farafinja y'a la k'a sɔrɔ anw de y'a fɛ bɛɛ kɛ ko tranchée dɛ guerre de tranchée dɛ champ de bataille de ŋanamu a ma k'anw kɔ an ye nin saba ka bɔ ale ka fatiri kɔnɔ n'o tɛ a ma k'anw kɔ Yusu o kumana min ye k'a dɔn kunnafoni ye ale bi an n'a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Mali Tribune n b'ale ta Mali Tribune nin ye maa dɔ ye nin ye i k'a dɔn jagoma fila tigilama min ye a ye musow caman ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ dɛ k'a y'i kɔ don ni musow ka buruburu min ye a bɛ se wari 60,000 bɔ pari wa pari tɛ dɛ
Abu Safune Jara baramne kalande do Mali Tribune na yan kuna fone be a koko dogo kun temene min ye ka do tulu fere la do be ale de wuli la ningi kunda dogo doka abe fo mi mako do nyumana dogo do nyumana ikado ka fo abe safo o famvela ula aywa min ye ka do ka fo ko tulu bidon de babulo litri mugam bidon yusu kata ikado katakata ni faki kunda suguka atale dogo do ikado ka fo atara tulu be ka fere wa joli joli ale tara fere ikado ka fo wa saba aka litri mugam bidon ote dadma yewa wa joli wa saba 15000 te wa saba yewa oh tulu bidon wa saba tulu bidon kelen 20 litri mugam bidon donc fana osa dadman te wa dore mandaw nye dadman ko jama girina fame nyon frogo bo tulu ngana bamba o kuma na 20 litri akeme kaika do odo nisa jaja ni nabarato de atara muso nye ko kaile sanfe ka wabi woro seva war mdega bla ki kodu abana yusu mi nye ka do ni chenye kaya yere ke tulu fere la ki kunda do nyuma na dogoka kata ni do ba bulu akembe ko fa ika do litri mugam bidona aywa mi nye ni kamale nye ki kunda ika do dogo inka atara wati mina atara ka bidon bo ku jo aywa ko tulu ba le bulo ya ikado ka fo wa saba sefo wari ko nu ya soro tulu a litri muga bidon ale be ka fere wa nani ani keme duru sefo warla kale ko wa saba yoro mi dore manda on nye dad mango muso grina femme nyon se faza furuki a dola ikado ka fo yusu mi nye jula nye anaka katakata ni fale aya bela jele fere muso maka batai jaja yusu tulu bidon nu ngono ni kamale nye namarato de jide kembe kafa jisuma akakelene tulu tede jisuma de kembe ka bidon nufa ko kamale be munge ka kele ka dunde do datige no e butelu ye o butelu tige ko nyumani ka soro ka ika do tulu bido fa jisuma la ka butelu inchoro odala ka ika do mililitri binan kemefla mililitri kemefla no bonyongo no e tulu ji re abo ke o butelu ni kono ka soro ka bido datugu o de churombe bidon dala jiti bo nga butelu ni kono tulu halala de bo kono ayo de ke bido imbela jelina de homme d'affaires ni technique de commerce technique de commerce ka bido tulu butel nu tige ko ka tulu fa ikado tulu bido litri mugan fa jila o butel ni milimetri kemefla butel ni abisoro ka tulu ire halala ko kono ko choro bido dala kasoro ko datugu Allahu Akbar o kuma na ayinde kesa kata su dogo fiela no do nyuma na dogo muso girina wa saba litri bidoga litri muga bidoga ka sanga batai ni mi nana ko nanga tulu la je folo abi tulu abe bido daile butel ni mi ntigale do ko fa tulu ere halala la ko choro bido dala abo kuni jenge doro ka tulu ki kuni ya ye iba foko de tulu halala di jaja o mi choro ne do dala de o dron de tulu no ta to be jismai yusu ni fere ko batai muso ma o kuma na minye ka do litri muga bidon abe fale jisuma la ya fere wa bi woro sefo wari ni ko ka kun ki kodo aklala ga fere la yoro mi anaka se atama ya shima koro ya shi be ita datugu melaku gundola kata no yukaso mi mana ta daile ka bido kunjigi ni ika do edunde ni mi no ebutel ni o mi tigele ko choro bido dala no tulu boraka ba tulu bijo ni yo samaka bo bido dala yusu jisma de bibo o te jisma wa bi woro la yo fere bo o fere do nyana do la gatte mera homme d'affaires ko kuma na yusu kama le ni nge ka afsa atama ye ali binaka biya abeka nyine tege mada tona wa atame ni mauka buruburu ni njogola Abu Safune Jara baramne kalande do Mali Tribune na ni ale kan nobla sebe anya bo ka bidon boli kono yusu moro observatoire amma letra en anglais gide note étalé au Toulousa Kibuto di fatikayama la khawla afo nga frusale we ba dikele ka otuludi toni milimetri keme fly suru ko ba ka to daile ka ko jisma de ba kono abana amanga frusa boro de fatim na fo ko de ale trop memi fina datmani shimai datman ko ni ana kololo do de
ya jali cogo dɔ la muso diri ka ana kɔlɔlɔ do dɛ ana kɔlɔlɔ do a y'a teliya joona an presele do yakili sigi a ko dɔw fɛ dɛ a y'a ko teliya an presele do an tɛ fɛ a ka sumaya a dɔw ye ka gbɛn ka k'i ka ye wala ka wele ala kosɔn Moro docteur Modibo Soumaré n'ale cadre d'échange des partis politiques o ma ɲɛmaa ale a ka dɔn ko olu tɛ a ka dɔn k'a fɔ ko ka samasamali don u ni transition maa ɲɛmaaw cɛ nka olu kɔni bɛ a ka dɔn min fɔ o ye a ka dɔn mars kalo tile 25 san 2022 i ka dɔn min ye ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a ka dɔn min ye fɛn min bɛ yen u ye sigi ka kɛ fɛn min kan n'o ye a ka dɔn transition charte ye Moro a ka dɔn a kuma dɔw fana kan ni a ka dɔn ko ka gouvernement ni a bɛ sigi transition kura ka daminɛ k'u ka premier ministre ɲini premier ministre bɛ n'a tɛ parti politique la i ka dɔn a tɛ jɛkulu wɛrɛ la Moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni bɛ wuli ka jɔ min kɛ min ye cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussite Moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn olu ye lajɛ kɛ a kɛra arabadon a kɛra faaba kɔnɔ yan hôtel dɔ la Moro a ka dɔn ni lajɛ in a bɛ don min kɔnɔ i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ ani atelier min filɛ nin min ye a ka dɔn n'u y'a kɛ arabadon kalo février kalo tile 9 hôtel dɔ la Bamakɔ yan Moro a ka dɔn plateforme maaw n'u a ka dɔn bɛɛ lajɛlen jɛlen u ye a ka dɔn min ye fɛn dɔ bɔ k'o bi n'an b'o wele ko proposition docteur Modibo Soumaré docteur Modibo a ka dɔn Soumaré Moro ale kɔni a ka dɔn a ka wulikajɔ min kan ka kɛ min b'a to transition an bɛ se ka bɔ a la an kunna wololen min b'a to transition an bɛ se k'a kɛ ka sɔrɔ a ka dɔn ɲugujugu ni ɲagajaga ma wuli min ye a ka dɔn docteur Modibo Soumaré a y'a jira k'a fɔ i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko min filɛ nin min ye anw ka jamana ye ni a fɔra ko a ka dɔn nin waleya ninnu ka to an kan min an ni farafin jamana an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ charte min a ka dɔn n'an bɛ ka bolo da CNT la Moro a ka dɔn min ye o ye k'a lajɛ min b'a to u bɛ se ka waati bolo da waati min ni kalafili bɛ se ka kɛ kalafili jɛlen kalafili min ni bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye a kɔnɔ wa Moro a ka dɔn min ye kalafili taasira baara minnu kan ka k'o la u kan ka kɛ a ka dɔn bɛɛ ka bɛnkan kɔnɔ wa Moro a ka dɔn min ye transition kura ye i ka dɔn k'o bila sen kan ka gouvernement de mission k'o bila sen kan ka tila a ka dɔn ka maa bila premier ministre la maa min tɛ parti politique maa ye alibiya Moro i to a ma Modibo Soumaré Moro ale kɔni ye nin fɔ a ko i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko min ye olu kɔni b'u bolo labɔ min ye k'a ɲɛsin walasa a bɛ se ka minɛ cogo min na baara bɛ se ka kɛ hakilina kɔnɔ cogo min walasa a k'a dɔn an terilakaw n'o ye a k'a dɔn CEDEAO ye ani k'a dɔn jamana minnu bɛ yen n'o olu dekina an kɛn bɛ ka dan bɔ ani jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ min ye a k'a dɔn ko maa ti se k'a fɔ i ka dɔn min ye Mali ko ani a ka dɔn Sénégalais yalima ani Ivoirien yalima Béninois i ka dɔn k'an bɛ ɲɔgɔn juguya la ayi ka dɔn olu kɔni bɛ wele bila min ye a ka dɔn min ye président ma a ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa embargo in bɛ se ka ta ka bɔ an kunna cogo ci la cogo min na embargo in bɛ se ka ta ka bɔ an kunna cogo min na n'o kɛra i ka dɔn a bɛ kɛ lafiya ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma k'olu kɔni ye lettre kɛ k'a ci maa ɲɛmaa ma n'o ye Asimu Goyita ye k'o kɔni a ka dɔn a ma jaabi di nka i ka dɔn olu ye proposition min kɛ walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'olu kɔni kɛlen tɛ k'a kɛ ni ɲɔgɔn sama ani wuli ka jɔ ubiyɛn k'a kɛ kɛlɛbolo ye dɛ olu bɛ k'a kɛ min a k'a dɔn an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na min ye président du cadre président du cadre d'échange des partis politiques Modibo Soumaré ale de a k'a dɔn nin walawala
hôtel dɔ kɔnɔ yan u ye lajɛ min kɛ u ka plateforme ala k'an sutura amina yarabi o ɲana n'o tɛ an b'o sira kan ka bɔ inshallah an bɛ fiɲɛ bɔda ɲini sira kan ka ban awɔ nka ne ɲɛna bɛɛ kun welela ni welela ni m'i kɔfilɛ don dɔ i b'i kɔfilɛ ka sɔrɔ i ma wele a banna ni ala ka jɛ ye o de don ne welela e m'i kɔfilɛ don dɔ i b'i kɔfilɛ ka sɔrɔ i ma wele a banna ni ala ka sɔn latigɛ kow ka ca n'o tɛ a ye wele bilara bɛɛ ma ne ɲɛna hakilina fɔ kuma kun y'o ye awɔ n'i welela e m'i kɔfilɛ i b'i kɔfilɛ don dɔ ka sɔrɔ i ma wele fana a banna ni ala ka jɛ ye latigɛ in de wallahi Yusu an bɛ taa ni kunnafoni ye i k'a dɔn kunnafoni n'an ko an bɛ taa n'a ye sa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa ye ka fɛn ta k'a da i yɛrɛ la i tɛ min ye ko usurpation d'identité o tɛ ka so wele yɛrɛ la so ni o ne yɛrɛ o don jate ani maramafɛn ka o mara k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo Soir de Bamako y'a fasiri maa min y'a fasiri i k'a dɔn k'a fɔ o ye Yusufu Konate ye i yɛrɛ tɔgɔ ma o kumana Yusufu Konate a ko nin ye maa dɔ ye a ye min kɛ ko usurpation de titre titre et détention illégale d'armes a fɛ o tɛ tubabukan ye wa ko a ye y'a yɛrɛ kɛ maa ye a tɛ min ye k'i biri o birifini kɔrɔ tila ka maramafɛn mara yamaruya t'a bolo ayiwa ko nin ye gendarme dɔ ye gendarme ladege min n'a taara a yɛrɛ kɛ sécurité d'état o baarakɛla fana ye o kumana k'u y'a cɔmi ni k'a dɔn maramafɛn fana to a bolo o gulon b'a kɛrɛ la i n'a fɔ gendarme sɛbɛ fa b'a yɛrɛ k'a sɛbɛ ni ala cɛ brigade Messi o maaw ye tɛgɛ da nin kan a taara de jagɛlɛya la fɔ olu ka yɔrɔ la awɔ fo brigade Messi dɔw ye se ko la koyi dɔw ti siran dɛ maa dɔw jaga gɛlɛn dɛ Yusufu Konate a y'an kunnafoni a ko commandant de la brigade de Mers commissaire divisionnaire Kadi Tungara Kadi n'a ka cɛdenw k'u ye i k'a dɔn ladege dɔ u y'o kɔbɔ fiɲɛ na wolomasiri taba ladege dɔ u y'o kɔbɔ fiɲɛ na k'a sabu kɛ a taara f'olu jabala la jagɛlɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la brigade de Mers kɔnɔna la Yusufu ka taa yɛrɛ kɛ i k'a dɔn wolomasiri taba ye k'ale ye gendarme ye maramafɛn gulonnen don a kongoro la i n'a fɔ sɛbɛ o gulonnen b'a kan i k'a dɔn cɛsiri jala la n'o ye sentiri ye Yusu nin cɛ in i k'a dɔn k'a fɔ k'a taara i yɛrɛ jira brigade de Mers la k'a yɛrɛ kofɔ k'ale ye lieutenant de gendarmerie ye k'ale bɛ direction générale min na k'o ye sécurité d'état o direction générale ye Yusu kunnafoni i k'a dɔn k'a fɔ a y'o bɔ k'o bin ayiwa min ye i k'a dɔn ko maa kofɔlen u y'a nana i yɛrɛ jira min kɛ k'a yɛrɛ kofɔ k'a nana maa dɔ o kungo ɲɛnabɔli la brigade de Mers kɔnɔna la yan sa fɛn min ye i k'a dɔn u y'a bonya k'a karama wolomasiri tabaw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn bonya u bɛ ɲɔgɔn karama finitigiya hukumu kɔnɔ u y'a sɛnsɛn ni ka taa n'a ye u ka maa ɲɛmaa fɛ yen ka taa jira o la k'a n'o k'a ta ɲɔgɔn da a ye kariti bɔ wa kariti wa wa ma se o yɔrɔ ma fɔ a labɛnnen don fini de la dɔw jaga o minnu yɛrɛ tun bɛ nina ka nina k'a ba a sina dilan k'a sina dilan i b'a fɔ k'a yɛrɛ a bɛɛ n'ala cɛ wa u ye buruburu bɔ maaw kun fana na yan Seku de ma kɛ Usmani Kulubali ye Mali la awɔ nangarabaya k'o tɛ wa o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ye u taara n'a ye u ka maa ɲɛmaa fɛ yen a taara waati min na a ye foli kɛ wolomasiri tabaw ka foli a y'o foli min kɛ a y'o kɛ i k'a dɔn kɛ ko cɛ ɲina nka a yɛrɛ ɲɛna ko foli in tilennen don k'a sɔrɔ a ma tile o kumana Yusu ko ɲɔgɔn bonya o ye finitigiw yɛrɛ dama taabolo ye a ye foli min kɛ ka maa ɲɛmaa sɛgɛrɛ brigade de Mers maa ɲɛmaa a y'o min kɛ sa k'i mana kɛ casque la o i mana kɛ casquette la o chapeau don o bere don o banfulasi wɛrɛ don o wolomasiri taba fan o fan foli dɔw de b'u bolo foli nin fana bɛ kuma u ka foliw bɛ kuma a bɛ tamasiyɛnw de di ayiwa ni e t'o dɔn e kɔni bɛ taa k'i kunfɛ ni e ka o foli ma kuma a ma tamasiyɛnw di siga bɛ k'i la ale siga kɛra a la nin cogo in de la a bɛ komi ni plaisir bila ko plaisir ka gardabu bɔ a b'a bɔ cogo di n'a ma taa da kuncɛ cɛmancɛ la k'a sama ka jigin k'a sɔrɔ i bɛ se k'a da i tenbara la k'i bolo jɛngɛ k'a tufa ka jigin k'a sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan pewu pieds ta bɛ yen awɔ finitigiw ta bɛ yen olu taw tamasiyɛn bɛɛ n'i ka tamasiyɛn bɛɛ n'i ka tamasiyɛn wa i b'i ka numéro matricule di dɛ ale t'o de dɔn ani bɛ
yoromina aho o kuma yusu ko kaba ye foli bila ma ɲɛma la ma ɲɛma ye faamuyali dɔw sɔrɔ o kuma na ko jateminɛw de bɛ foli ninnu na a bɛ kuma foli ninnu bɛ fɛn dɔ de kofɔ wa bɛɛ n'i ka tamasiyɛn ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'i taasi k'i miiri ni ka nin foli cogo in a ye n siga dɛ wolomasiri tabaw ka foli n'i b'a kɛ a dɔnbalajɛw ɲɛna a k'a sɔrɔ i k'a dɔn dɛ n'o tɛ n'i y'a kɛ u b'a fiɲɛ y'i kɔrɔ o zantarama ladege i k'a dɔn a ye nin foli kɛ waati min na k'i fara ɲɔgɔn kan o kuma na min ye i k'a dɔn ma ɲɛma ye commandant min bɛ brigade mesi la ayiwa i k'a dɔn la commandante ale i k'a dɔn a jate minɛ a ko ko kuma na ko i jɔ n ka jateminɛw kɛ ko e k'i bisimila fɔlɔ la commandante n b'a dɔn min ye i k'a dɔn kadi tunkara ye a ye nɛgɛjuru ta i kɔrɔ wolomasiri tabaw ka kegun sa a ye nɛgɛjuru ta ka i k'a dɔn sécurité d'état direction k'o wele ɲɛmayaso ka ɲininkali kɛ cɛ in kun kan u ko k'u t'a dɔn a bugunatigɛma ye o kuma na ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a ye jateminɛ kɛ zandarama mairie fana na a ye weleli kɛ ka ɲininkali kɛ olu fana ko k'olu dɔnko tɛ nin tigi ka ko la u ka zandarama yɛrɛ fansi la o kuma na ko la commandante sɔmina k'a fɔ ko min ye zandarama ladege ye ko a nalen kun min kama tɛgɛ na da ni kisɛ kan bi kadi tunkara o kuma na ko bon appétit kadi tɛ dɛ ayi ale tɛ dɛ o kadi tɛ dɛ nin ye commandant kadi o kuma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛliw bolo da ka jateminɛw kɛ k'a sɔrɔ nin cɛ in bɛ cogo min na kuma min b'a da kalo don o kuma na zandarama ladege ko a tɔgɔ de ko Deka ne kɛ Dramani Kɔnɛ ye quoi a don ne Dramani Kɔnɛ don wa ay baasi ta a bɛ se ko caman na hali ma taa yiri yɔrɔ jan ka taa yiri yɔrɔ jan an bɛ Deka jiri bi ala commandant n'u kun ko Beka an kun taa chaîne de la nka Deka an ko ɲinɛ an naga kɔrɔ dɛ kan'o ɲini yɔrɔ jan o kuma Yusu min ye k'a dɔn brigade mesi a taara yɛrɛ ko ale tɔgɔ ye ko Deka o kuma na brigade mesi ma ɲɛma olu ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a fɛsɛfɛsɛ o kuma na ko e yɛrɛ nakun ye jumɛn ye k'ale nana npogotigi dɔ de kana bɔ ko sabu k'a minɛna patrouille la o npogotigi sɛbɛn t'a bolo bugunatigɛ sɛbɛn t'a bolo a jabala ma dɔn o kuma na k'a nana o de nɔfɛ u y'a lajɛ k'a ta sanfɛ ka jigin duguma cɛ in kɔni pariko ka ɲi o a pariko ka ɲi lieutenant a pariko ka ɲi dɛ ko ja fo lieutenant don ale bɛ commandant ale bɛ a t'a ɲɛ dɔn k'a sɔrɔ foli de ye kadi sɔmi foli kɛcogo tora a y'a dɔn ko nin tɛ wolomasiri taba ye o kuma Yusu ko PA dɔ gulon b'a kɛrɛ la pistolet automatique o kuma na ko cartouche 3 b'o kɔnɔ a taara waati min na u ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko o kuma na cɛ in ka nin kɛta min filɛ nin ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi k'a delila ka nin kɛ wolomasiri tabaw olu jabala dɔw la ka tɛmɛ ko fo ka bagabaga ta k'o dɔw sɛgɛrɛ ko n'u m'ale ka laɲini sabati sisan k'a bɛ gendarmerie infanterie wele k'u bɛna nin yɔrɔ da walo sisan awo lieutenant n'ale y'a fɔ a bɛ kɛ koyi ala kosɔn sa lieutenant Deka lieutenant kɔni commandant kɔrɔ u b'o ka taabolo bɛɛ dɔn o kumana Yusu ko a y'o bagabaga kɛ o dɔw la olu y'a bila olu y'a ta a ka dabada ma k'a ko k'u ɲɛ t'ale la wa u k'ale ka jala lajɛ ka sɔrɔ u ka kɛtaw dɔn n'u ma farati sisan a bɛ infanterie de la gendarmerie wele u bɛna nin yɔrɔ ala kosɔn chef d'état-major ale de y'o ye zandarama mairie la awɔ ale de o kumana Yusu k'a y'o bagabaga kɛ o ɲan'a bolo ko nka sen k'a ta nin ko kadi y'a gɛn k'a jɔ a la o kumana u y'a cɔmi ni ka i k'a dɔn k'a fɔ kamalen k'a nɔ minɛ k'a ye i k'a dɔn a yɛrɛ kɛ fɛn ye a tɛ min ye ka fari usurpation d'identité ani port d'arme illégal a minɛna ni ɲangili fila la ni k'a don bɛrɛ la o kumana kamalen a ka wolomasiri taba y'a kɔrɔbɔra min ye k'a dɔn Isu Konate ale ye ni fasiri bi an y'a bɔ soirée de Bamakɔ kɔnɔ ka vidéo Intervention de titre défoncé awɔ Deka wayi donc bayda moro ni ala ko k'i minɛ don bi se a bɛ se saraka foyi t'a la i ka se foyi t'o la n ko ala b'i kɔ bila don min maa si tɛ se k'i kɔ dogo ayi fo jɔ don moro ala ka ŋunaja amen an bɛ le posta moro parti politique minnu bɛ n'u ma kɔlɔsi awa ekwa laban ninnu tɛna fɔlɔfɔlɔ ni ka yeele moro i ka dɔn an na fɔ san dɔ la ko ni parti politique kun bɛ awɔ
moro ikado minye alaka hina Sumaila Sisela alaka kine Ibrahim Boubacar Keitala moro awakado minye URD ani RPM ninu awakado ma particular green flow moro kabinu kanyema konindara ikado awa minye nyeso minye parti awakado wulika jode kera moro awakado minye eko parti laban dongo do awakado minye cheni debeka do parti kono dongo do awakado minye kale bambali dongo do awakado minye gere uninyuanje minye awakado awa minyo apatu kembe klangoye muro awakado minye mami mbe noye awakado tondo nye muro awakado uluko ningwan mbi ukufeo muro uluko ntado betasira kele mive minye awakado ERD ikado awa minye foka tanse kalafili mawati mina kuyalma ERD nato akolola inava Sumaila Sise abla tuko mina wa muro jingali tomi osigledu mi RPM ikado ode fana kona nata ibai kafo ale fana ka mami kumbe no RPM yere awakado amanye mai Ibrahim Boubacar Keita awakado ale kera jamana nyemai ikado sa 2013 o jamana nyemaya sa 2020 mi awakado kodo nanake namu wole ko fanga paro o mi ngera sa bi bina ka bi Ibrahim Boubacar Keita ka parti muro awakado fo nyongo ma muro awakado kele bambali kanya wole tribunal la ko de kemba atabolo bi ni awakado mami be no manyema Bakari Tereta ikado awaminye ko Bakari Tereta akado ni anaka seko mimbala ko yalma anasika minye RPM kishiwa yingali tomi wosigledu miye awakado ni parti mivlane URD ani RPM ikado awami ukama bau noye awakado kadangoro bau ulu ntayane kolu masika be awakokelena ninga kesiki gafoye muro kolu kembe kake awakado kele bambaliye ninye awakado toto boxe seni boxe toto muro kode ba awakado ni partu konnana bide kuyalma anato ni nchugo yala wa muro konni ama kunaja kwa laba awani parti munu vlani na ngonzo ni sigledo ka madobe oluye parti nyemine kasanda samugange miye parti amachi parti amachien nga olu kodo ne kaba parti koni awekado aben laba meninga ke awatomokolo Allah andunya ningu ansrana fi ni yakero ede bologoni shinaro bi le bora ede eske besani ango makile sate duguba chinga abe dubala nugo ateni moro mi fasiri baye ikado ko assistant nous déjà à l'agoni des déploiements de la scène politique malienne ko yalma nunu parti Mali portito agreement fla ko yalma ame ku yenni makara nawa ko yalma awakado ni yaro ni makara ni kuna jama ke olaba meke sa sera la abisonga laba amade ala kanguna ja amine ya rabbi ala kasawuma ya rabbi amma chemugo Traoré chemugo ja ni ale ka fasire anya bo le pousse kono laji mori ni ale ka fasiri bla laji chemugo jan Traoré okumana ika dombe fasiri ta no Ousmane Daw ka fasiri tuguni indicateur de renouveau konnala minye ika do jereba atako flana eniye ko conférence africaine pour la paix akera Mauritanie fa bala no Nouakchott Youssou Malik Njoro fale do yeno ni maba dama ye ni nyata ko flana ko deuxième conférence africaine pour la paix ni njere kunye basigi ni lafia na chugomina alla bena ikado ka fo forum min fe abe fo ko forum d'Abu Dhabi aywa kunye ikado lafia ni basigi bina aywa ko minye jengo manyonya ye hakaja ko ukoni ko boloda ikado gouvernement ani ikado yere dama ni nyonche Mauritanie ikado ka fo oluye ni ko bismillah ka bene tarata donye février kalo klesheki ba flani mwani fla saina aywa kera Mauritanie fa bala Nouakchott femi ikado sigi kumbe femi nga kuma kunkunye ikado chogo jumena ikado ko ka basigi ko lase mama lafia ikado ko di mama ninje kulu afo niski ka kuma ikado ay mamunu faranyonka ikado ka fo ma keme sababu nyongo ulu bela jele nyon soro ngena ka jamana nyema ubala ani ikado jamana mawero mali kale joro kumfale do ikado ni maba damaye haka janga minisiri mimbe no onyeshine ndo bani kilea anika do sikia kuma uko nyoma no reconciliation
Ismail Wage ale tumbe no ani ka do anga dine manyema chama haka ja ho conseil islamique o manyema kumbe menye Sherif Ousmane Madan Haidara ale tumbe ani ka do centre pour la paix et au Sahel Imam Mahmoud Diko ale fana tumbe ale ka do ka fo ko jere adailela kle sabajere kundo ka takalo kle shegi katabla kleta anfla kleta na sake février kalo ina o kuma Yusu ka kunye ka do basigi ka do ani lafiya bisiga na jiye kono chugo mina haka ja minye bagabaga wi no ye ka do dine ko galendigu ka bagabaga ni jatige wala ke batigila ma ka bagabaga wi ka do damsiga sigola chugo mi o fere o tigeli o kene kundo Yusu ka do ku yu sinsin fen cha manka kle sabai asigi ka kuma ni hak na falen valo ni kuma batrilu ni nyonche adola ku ka do udasera fe munuma ko chugo jume na basigi bisiga sabati ka do jiye fa bela jele fe jiye sirike nani na chugo jume na ka do amsiga ka do yere da makele dabla no e gar civilier uyu sinsin oka ani ka do ko chugo jumena amsiga jatige wale ke ba tigila mawo oluka ko kumbe ka sura makere dasira okumama ani chugo jumena jamana were ulubsega kolodo ku nyeshini ngo nun tabulu ma chugo mina ku wiye ni nyiningalu damado uyo tomu sigi yusu koko imbela jelebi talike femi ngani kumbe abel lafia ode kofo ani basigi okumana ko jekulu mi usigile fle nubna hakina falen fale o hakina falen falo obetalike ka do dine manyemao ani farafina bangu o manyemao ni nyonche haka ja abekesi ka kuma keneye hakina ube fale ni ka do kuma batri uni nyonche abebi bolife minka o de lafia ye farafina bangu ka ani beni kilinya obseka ke chugo min farafina abana ayo hakina takun fana minye tuguni ya saka kolo do ikado mauka ikado cheko ulula ananga jengo manyonya ula haka ja anga bolodi nyomao ko fana ke ikado ulemao ni nyonche no ye ikado dine manyemao ni nyonche adola Yusu ko femi ikado ka yerodo fendo sigisenga femi ni obina ikado hakli to ko tabulu la sanga ni wati kene ukano ikado gile abe kene mununga anika ulika joge katulu haju nyini ko okuluka anga sige aiwa minye ikado ma keme saba munu ni uluko ni na ikado kene ngai iba ikafo doni karamugo ba ubala haka ja minye ikado kafo ko minye nyama jamana bau ulu fana kam ikado sentigi bau ulu sembe ko ina ani ministry munumbe no ni kado kafo uluka jamana o semeni ngo ina haka ja ko maubora ikado jamana binani bonyongo je fa bela jile fe kana nyon kumeni kumemba ingene ka Mauritania fa bala no eno akshoti okumana minye ikado siga kuma konala uye ikado udase fenjama ma haka ja farafina bangunga saheli marabolo konala ani saheli bolo konala fe munungele do kagule ya ko lu basigi bi ani kado doni srafe kata se ko ko lu do dawlala nunu mbela jile kado kafo kata se nyo magotoma ko nunu mbela jile kera nunu ka ko haklina olu chama sinsinanye ani kado ko ka haklina do sigisenga mimina kesababu ye basigi o ka kefa bela jile fe ni gule ya ira yoro olu bisega lafia sabati e chugo mina haka ja minye sigida mawe ani mamunu mbe oko konala olu ko ni bisega lafia soro chugo mina ani gerende ni gele ya mimbe uka no be talike dine ko gelentigo ni jatike wala ke batigila ma ko tabulu la fere bisega soro la chugo mina siga kuma yi abulla numbela jileka Usman Daw aleka nobla sebe ninye anyabo indicateur de renouveau kono Yusuka bidon bolido moro indicateur ne ale bla ne be chiganda chigan ale pumanedo miye avocado marebugo avocado ko ambarbogo mingu sigilendo awa minye sigida mauga ikado bambanchu fe moro ko dob ko ikado yewulika joke ambarbo ngoni awulila ukanablala fama awo kanablala moro ambargo miye avocado torodusu kungambe ko wulika jo minge moro avocado torodusu awa ucharinjarina moro chamambe uyolo blashula miye dugu mimbe nuba wolo ko marebo na lebe jenefe ni mado be avocado kulu marfatiki do uluko ni wulika joge ka laje sika dangari nuna chugo mina moro avocado dakamana ko dabora miye avocado kungambe guni nyama tike nywana moro
gembe mi awkado ka ko sugu bela jeleke wala sa awkado botte ka ke chugo shila do ngana ke chugo shila o de ko non nasa mi dap mesigida mawye musika suna chugo shila ka so ke grande mi nzirimbe udala muro de ko non ibaye ka fo mi awadunzo olunu karla nywana o yasro awanunu ngoni armuluru koni obekulu marbatigu bolo muro dan sa ko kelaw muro awkado ka armu luru muro armu luru mubulo mode kera sababu minya anga donzo yi nolo mase kasula chuko shila awkado awa minye kabini samba fla ni muka anikele muro no nungeme ka daga juguta dinga nyeshi awkado ni ma kuvale numa mi awkado marebugoye muro awkado sigida mado ka fola awkado ko nungbe jagam nula mi awkado be kore kula ko munum be awkado no dande mo wale muro awkado minye ube chili ke ka chili da doga muro awkado ma furumuso muro be dankari no bele jelela ikado aw minye dugu konon maw muro olukun kamana gwanedu muro awkado wati mina ngo bele jele kera marebugu awkado minye nyerala anga wolu masiri tabaw kosa ina oluye awulika joke wulika jo ode karaso kado ka bambanji nunu akuda kolonji awani ko flengolonji ni awkado marebugo ami gerasa ye mado wele ko nyininga ko ni ajira ka fo nyerala ikado ko bi awkado oluko ni awalafia ni mbuye kazwa ke ikado ango wol masiri tabaw ku temene awkado minye awani bambanju ye ko ko bele jele takolu segere muro ko luka jignyo che ku ka foro jeni ku ka mishu mire ninga tlaka bingalita kuka awkado muso segere ga bena tanza mi arme nale mi vlene ko luba sabendia ka fo marebugo ikado awambinye nyerala minye ko alla akana blarabi kakla kuka mishi shwene umne kaduma abana larme de ni mishi keme joli abe shwene kundur be bingani gela ofe abana farabugo fana kana blala abana farabugo kana blala balo nana furanana abana antu hamina nini jaja malikuntura jamfa ala kankisi jamfa toroma wallahi jamfa 50 bo jamfa beso abekungo ala kankisi abela jeni amina rabbi mawma yata kansegara ala ka ci da kongo yo debi jumado la horoma koso moroko arbe asere ka wulika joke miye awkado wulika jo mingera ikado avion ngone keleke samve dugu miye dugu ka keleke jelaw moro oluko ni dona miye awkado dugu do be fana ko farabugo ibora ka mimvo ikado awa miye ye ani awkado yoro tamambe moroko koliko oluko ni kana blarabi miye kelea min kumuka minye awkado sigidala moye kolu yere bora ka duno ni balata minye awkado deme mimbe ka lasuma ka to deme awkado ko kumbe fiye duma ala ka nguna ja ala ka sawo juma ya rabbi emdolo nyale ka fasiriye anya bo sebangono sebe minu wa oloko chikan chika ambefo kadolo kaga folike kire fola seke ko nyumana yusu mbesebeta angomi mako mali tribune ale kumale do ikado nigo dugudo kaja dobo kofe ni masa iba beme yusu okumana ko sajuna odibi mono do manifina no te latike ko kacha nyumande manchantunde ko ninye ikado madoye okumana ko temensena so chambre de pasi wala mafurusa ofenfla mani famia de chambre de pasi wala mafurusa kumanye bla kumado yusu ambe do kumakono fe minye sira jaraye ni fasiri bi ngo chambre de pasi ko ibai journaux la ibai no ta adon fe minu kana nyini ka adon ikli la kote o atui ankle la kote wala atui ande nuno anchi maseni anchi maseni ko no yusu atui kana nyini ka adon okelega akodedi ikli la kote okele ka akodedi ko paside ko paside ba yana ngofini passe yoro do polo ede nga filu be da flado ni be donga bo ne nga filu je dilba do ngotani ni chambre de passe lo ka passe o tiki ko ay ko tiki de ngo watanda blasu ala koso ja passe li yoro yusu ngwana ni ade ode kacha ade bon frati mai ya ko gacha bide bo dimbe soro jaray bon kana siga ola de jara ade ala baiza ambotui yusu
Yesu ade ale funangenie ay furuke okumana ikado ana furumuso femi ikado buka sigila nga furu ikado do koko kle gange furu be ina fo bona television jo sira go kle gange furu be ngondo do ko do bi furu siri nga tseka fo muso ye wa mono de buche furu o trata ma be ke kle fe nga tikula atiku furu jela zuve akabo o kle gange furu da munta furu fanate muntaha amo fana yi angundo odo boy kontara furu fana te wati bala si ambabla sarivere do oninye ikado kalo duru furu ye furu shika channe o kontrayo ai kontrate kalo furu ere ngada na kalo duru ma Yusu ade ko jogo min tume ade lawa ayi kabi ade ya muso furu ale ni muso kumana keto be kuma grefe ma mago maglan so koyi sangani wati na ma mago jora ale ma abe muso tejiliba diliba niki kunda shamru de pasika kumana ko ya le kanu fen yere awere di ale kanu fen Bambale kasola. Fuita kasola. Sabru de pasi de kadi ade. Wa ibasura ameno la de. Mata ko. Yana kama damuka. Amakara kuruka. Dozokoro sozuru. Deligo blamani. Dozokoro jugokoro sozuru dozokoro. Kwa hizo. Okumana ko kabaya muso furu. Sangani wati ani ikado furu muso. Ubinyon cheka ta ikado sabru de pasi la ni mama ko jora lema. No erete fiu. Alete da muso foila. Okumana ade ka turo de la. Femi ikado sangani wati aketo kuma grefe ma mago manana yana ka nyana bosowa ayi abe muso che diliba ko fo lotoli dola samru de pasi yusu kado ka fo ko kamana gwanko de kara muso embulu muso re ise adabali de banani na anga so be anga shiso be anga furu so be anyere ni mateje iso mina ko ba oba sanga ni wati bene cheka tuko diliba anga ta lotoli la samru de pasi kala yere nyana ko bitu ka su rebeke ko nu tara ma mago mana nyana bo cheba ale chetukuni diliba kana su ade de furuze digi wele ade de ni ngmafo ka ngari da cheye okumana kababa ja chebulu anana sero doma akera malu yayi ale yere bulu ko sabu maw labana ka to ku koloshisa maw tumtu ka kuma ni ngunu nyere ka ko bela jele ta nyana bolo to la so bulu kuma chayara ise ale tora ka malu yani ko nye sanga ni wati nu taraka na abanyi ni ka higado hakilina imbo chela na chema mago mana sidro ko fu kataye no okumana anana muso toro muso yayi kado akoke ni kado negani ka dese ka kekele ka dese okuna muso da yere na ni changi josa ko kuma ko yoro intali kiere la ale ningan kote na manya ku halala sobu buloka ba okuna ku kama mago bela jere nyana bo kaso cheri changi jono ade ko muso kaso o ma wala mafuruka sa awo kalo duru furuko ha furu ba jala koni muso de bana samru basima ale titaka paseli ke fiu okuna ko furu de kasa ala ko mu paseli ko puma de kasa ni base ko mo tesena ko furu de kasa okuma manya mingo ay muso ga kasa oni ko so chega kaku ko kata fasola kale jero ko wakalo duru furu nununga furu dano maka shamuke asabuke samru la taka wala mafuru kasai bo muso furu la normal la pour normal ba bo munu furu la normal on t'a dit que les gars veulent voilà c'est ça bon mun ta avana ça c'est un peu anormal normal yae nga bien garanla ka sabu ke fa bon ça dit furu yere o fana bi mono bi poli bi o munu me mono ke kulu di chama me les gars veulent furu siri ya fa moi les gars veulent furu voilà donc tu passes pas la non madame c'est la journée seulement c'est la journée voilà hebdomadaire en cas de quelqu'un qui vient à la maison Quoi Yusu ni sera jara ale ka dobla se anya bo mali tribune ko logo video boli do ala ka nguna ja moro ala ka sawu mana ba moro chere la dambe be ni ga do akoyi ne mo feye wa ngoni dambe bana jamana mina horonyati kuma kana tigala de ala kulisi golondige kuma mindo barka bala re ndesani kana tige kuma ina kuma Yusu ni tna dance gi bi kuna kunu na de awo na manya kwali sena fiye wa ya labi ka sabuke ko nu tabulu ye ambe o haketo nyini fana ke maufe kuma na ka bunya ko sigi bela jele koro kwa amba nyongiri ni yoro ina ni sanga ina fana ni ala ka je ambe folike ga do kanba
ka jama bela jelenye Aisha Wallet ale be kati sanafara la ba na me kosebe ka foli ko ke madame Sako Fatmata Samake ani docteur Mama si konike konake sake angulu fo CSRF la c'est communiste la foli ka ke kanuba jama kulu bela jele e balomso ka kara fo mai Aisha Aidara won je rahama pour orphelin ni tiendo ani nyire terimso ni balomso dadosi markala kuna fana famana ambe foli ke sidi sangare ale kado kama nyema markala Aisha Aidara haklika bu abe ale ta de koningera le social wallahi ka maw demetro ka hine masani magari hine masa Aisha Aidara ne masa magari masa anga fuka walimando aka ONG ko alaka tanya alba ka soroke ka demen na se ma chama ala sona mananyo na ube alaka barka dula amina rabbi ulu de be nye jado miskina ni jado falani maragala dadosi ngo alaka deme Yusuf ni mama ko gibe hine fanta wallahi ala de bi deme falani yatimeu wallahi ulu de ba le fana bulo eno la mola ndesani ado kala na foka ikado nyesoro ko la do re furula ngabri ya do dendane ani munumbu taw lafli ko kodo alla dado ni dama de faranyo wa Aisha Aidara wulila ki senta kata fo dado kata fo afi kabob mogo ya fo barakala baraka Allah ndesani alaka kanunto alaka kanunto yusu ambe befo ka be baraka da faso ko nani faso koka kanumba jama kulu fle ba jama lame ba jama beka fulini aka ambe do kunata ni alaka je inshallah